Fitinɛ in bɛ senna hali bi min kɛlɛ daminɛna nin y'a kunɲɔgɔn caman ye. M23 ka finitigijɛkulu, olu minnu kɛlen don ka Kongo duguba filanan min bɛ u ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ, Goma mara minɛ, u ka kulu ɲɛmɔgɔ dɔ min bɛ Kongo bayan fanfɛla la, o ɲɛmɔgɔ n'o ye Corneille Nangaa ye, n'ale de bɛ ka M23 ka finitigijɛkulu fara ɲɔgɔn kan, ye u ka tubabu mori dɔw ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye, ka fara M23 ka kumalatɛmɛla Willy Ngoma kan. Donatien Nshole, ale min ye kerecɛn katolikiw ka prɛtiriba ye, n'u ka jamana politiki ɲɛmɔgɔba dɔ fɛnɛ don, ye kunnafoniw lase k'u ka nin kulu ninnu ka hakilina tɛ ka Kongo fara ka bɔ ɲɔgɔn na, wa k'u ka hakilina fɛnɛ tɛ ka baara kolonw sigi sen kan minnu ma yamaruya. A ka fɔ la ko kumaɲɔgɔnya min donna fan fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛra sababu ye ko k'u ka pankulu jigiyɔrɔ an'u ka pɔrɔ yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ ko kura. Goma a mara dugudenw ka hakilinaw kɔni farafaralen don ka kɛɲɛ n'u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ ye. M23, n'o bɛ se marifatigi kulu mɔgɔ 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ma, olu bɛ kumaɲɔgɔnya la cogo min na u bɛ se k'u bolo da Kongo kɔrɔnfɛyanfan kan. Nin yɔrɔ lakodɔnnen don ni dugujukɔrɔfɛnw caman bɔyɔrɔ ye. U kɛlen kɔfɛ ka Goma mara minɛ, tigɛ dara o kan janvier kalo laban waati, yen yɔrɔ min jatelen don a marabolo fanfɛ yɔrɔw duguba dɔ fɛ ka kɛ.